an ye tanga ɲini Allahu Ta'ala fɛ ka bɔ shaitanɛ Iblisa tɔɔrɔ ma. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. An y'an sindi ni Allahu Ta'ala tɔgɔ barikama ye, Ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi. Naam. Tabi'u suratu Yunus. Suratu Yunus nɔfɛtugu don. Naam. Tako filanan. Naam. Inna Allah a ko i k'a dɔn Ala. la yazlimu an-nasa. Ala ti mɔgɔw tɔɲɔ shay'an foyi la. Walakinna an-nasa. Nka adamaden yɛrɛ anfusahum u yɛrɛ kun yazlimuna u yɛrɛ tɔɲɔ. Wallahi. I y'a faamu? Inna Allah la yazlimu an-nasa shay'an. Ala ti foyi perdre adamaden i ka ɲuman kɛlen na. Naam. I ye fɛn o fɛn kɛ n'a ka i b'a sara dafalen sɔrɔ. Wa i ye fɛn o fɛn kɛ n'a ka jugu i b'o sɔrɔ, nka Ala bi yafa caman kɔ. Naam. Ɲuman ti tiɲɛ ale fɛ yen, juguman fana n'i seginna kɔ a b'o yafa. Kumana Ala ti mɔgɔw tɔɲɔ foyi la miskala zarati bɔɲɔngo la. Ayiwa ni jazakumullahu khair. Walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. Adamadenw yɛrɛ b'u yɛrɛ de tɔɲɔ. Parce que Ala ye fɛn o fɛn kɛ adamaden ma haramu ye, o b'a sɔrɔ a ka hɛrɛ t'o la. N'a fɔra dɔ y'i faga muso nɔfɛ, i yɛrɛ tɔɲɔ. Parce que baqiyatullah, Ala ko i ta ta i ka mɔgɔw ta to yen. O tuma na i yɛrɛ de tɔɲɔ. Ala ko dulɔ man ɲi, i m'o bila, dulɔ y'i faga, Ala m'i tɔɲɔ. I yɛrɛ de tɔɲɔ. O tuma na i ye ɲuman minnu kɛ diɲɛ kɔnɔ baara la, Ala ye a kelen ti perdre. I ye juguman caman min kɛ, caman bi yafa o fana. Mana Ala ti mɔgɔ tɔɲɔ, mɔgɔ de b'a yɛrɛ tɔɲɔ. Naam. Wa yawma. A ko nka don min sa. Yahshuruhum. Walima nahshuruhum n'an y'u wuli. Ka'an lam yalbasu. A bɛ k'i n'a fɔ u ma waati si kɛ. Illa sa'atan. Fo n'a kɛra waati kunkurunin ye. Minan nahari tile kelen kɔnɔna na. Yataarafuna u bɛ ɲɔgɔn dɔnniya. Bainahum. U yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ye. I y'a ye cogo di? Ala ko a ko don min na an bɛna adamadenw wuli k'u bɔ kaburu kɔnɔ ka na n'u ye lahara kiiri tigɛ yɔrɔ la. U mana wuli n'i y'u ɲininka ko sakuma mɛnna, u b'a fɔ anw ma tɛmɛ hali ɲɛ kɔmi n'a yɛlɛ kan. U ye min kɛ barisaku la kaburu kɔnɔ. Ko walima yɛrɛ u ye min kɛ diɲɛlatigɛ yɛrɛ la u si bɛɛ kɔnɔ. San 50, san 60, san 100. N'i y'u ɲininka mɛnna diɲɛ na, u b'a fɔ anw ma foyi kɛ ɲɛ kɔmi n'a yɛlɛ kɔ. Lahara ɲɛguwan yelen bonya, o de b'u se u ma. Ala kan'a s'an ma. Yata'arafuna bainahum. U bɛ ɲɔgɔn dɔn u ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn. Lahara ko mana bonya cogo o cogo, u bɛ ɲɔgɔn dɔn. Ni y'anw jɛnɛya kɛ ɲɔgɔn ye. Anw ni ninnu de jɛra ka fantanw tɔɲɔ k'u ka nafolow namara. Anw de ye nin ko in kɛ tan, anw ni ninnu de tun bɛ jɛ ka nin kɛ tan. Yata'arafuna bainahum. U bɛ ɲɔgɔn dɔn, nin tɛ karisa ya. Jeni, an ka cɛ in tɛ nin ya, minnu bɛ dulɔ suma ka kan kun. An ka mɔrikɛ tɛ nin ya, minnu bɛ musow ɲɛɲini ka d'a ma. An ka faama in tɛ nin ya, minnu bɛ sentiri jugu kɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ an dɔgɔ la. O kumana yata'arafuna bainahum. U bɛ ɲɔgɔn dɔn. Naam. Tiɲɛ yɛrɛ don. Mɔgɔw kɔni bɔnɛna. Minnu ye nkalontigiyali kɛ. Ni Ala bɛ ɲɔgɔnya ye. Wa u yɛrɛ ma kɛ mutadina k'u bɛ kana. U ma kɛ k'u bɛ kana. O kumana Ala ko mɔgɔw bɔnɛna. Kad khasira lezina kazzabu bi liqa'illahi. Minnu ma da sini zeli la. Nin don in na olu bɔnɛna dɔrɔn. Sini bɛ se o. Parce que n y'a fɔ ye siɲɛ caman, sini yɛrɛ taamasiyɛn ye bi de ye. A ma fɔ an ye ko bi bɛ se o. Maa si m'a fɔ an ye ko an bɛna yan. Nin t'an ye yan. N'an mana n'an yɛrɛ ye, min nana n'an ye, n'a ko don wɛrɛ bɛ yen, siga t'o la. O
o dɔw bɛ kɛ dɛrɛ o tuma na olu ma kɛ maa kananenw fana ye han mɔgɔ minnu ma da Ala bɛɲɔgɔnya la olu ma kana u tɛ se ka kana o u bɛ se ka ɲumanya kɛ adamadenya ɲuman taasira kan mais i bɛ taa sɔrɔ a ɲuman bɛ fili tuma caman mɔgɔ ɲumanw bɛ yen minnu bɛ bonya kɛ u bɛ karamaw kɛ mais i bɛ taa sɔrɔ u ka ɲumanya in comme a sirilen tɛ k'u da la i bɛ taa sɔrɔ a bɛ laban cogo min na o man ɲi o tuma na ninnu ma kɛ maa kananenw ye maa o maa ma da lahara la i tɛ se ka kana naam wa imma nuriyannaka Muhamadu amma n ka jirali k'i la ba'dal lazi fɛn dɔ bɔɲɔngo la n'a ye don ni y'o layidu ta u ye n'o ye ɲangata ye walima yɛrɛ na taa fɔ an bi e fatu fa ilayna marji'uhum u bɛɛ segin yɔrɔ ye ka na ne Ala yɔ yan n'u sera ma ne Ala shahidun n bi seereya fɛn ka yaf'aluna u b'o min baara mana Ala de y'o fɔ a ko imma nuriyannaka ba'dal lazi na'iduhum an ye layidu min ta kafiriw ye o layidu dɔ ye n'u m'u farati ɲangata bi jigin u kan balawu b'u sɔrɔ ni Ala ka halaki b'u sɔrɔ imma o dɔ ka kɛ u la e yɛrɛ ɲɛna o se bɛ Ala ye aw natawafayannaka walima n k'e fatu ka bɔ yan ka sɔrɔ ka balawu in jigin u kan e Muhamadu kɔfɛ o bɛɛ bɛ se ka kɛ nka a kɛra n y'a teliya ye o a kɛra n y'a sumaya ye ka ɲɛnamaya kɔfɛ ye o kana siga min na fa ilayna marji'uhum u bɛɛ bɛ segin ka na ne Ala de yɔrɔ summa Allahu shahidun segin ne Ala yɛrɛ de ye seere ye kun ala ma yaf'aluna u bɛ min kɛ o tuma na el qadi shahid o kiri ka nɔgɔn a kɛra juge yɛrɛ ɲɛna juge jɔlen ɲɛna ko kɛra n'o kiri dira o ma o ka nɔgɔn kojugu o tuma na Ala y'o de fɔ ko u bɛna yɔrɔ la wa ne yɛrɛ de seereyara u ka fana fɛn min kɛra o tuma na o kiri ka nɔgɔn naam walikulli ummatin mando o mando a b'u ye rasulun kira dɔ la fa iza jaa rasuluhum n'u ka kira kɔni nana udiya kiri bi tigɛ bainahum u ni ɲɔgɔn cɛ bil qisti ni laadiriya ye wa hum k'a sɔrɔ olu la yuzlamuna u ti tɔɲɔ o tuma na nin yɔrɔ in na a ko walikulli rasulin walikulli ummatin mando o mando rasulun kira dɔ cilen do i ma kɔrɔ ye n ti mando minɛ lahara ma kira ci min ma n ye kira de ci ka lujura fɔ bɔ adamaden da a kana fɔ Ala ni nin kun fɔra an ye an da kɛ o tuma na kiraw cira o kama o tuma na a ko a ye dɔnnibaw bila yen k'a fɔ olu ye warasatul anbiyaw ye olu ti kɛ kira ye u ti kɛ nabi ɲuman ye nka u bɛ kiraw ni nabi ɲumanw ka baara kɛ ka mɔgɔw bilasira o tuma na lahara mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ne m'a mɛn i bɛ se k'a fɔ ne ma sɔn a ma de n'a sɔrɔla i bɛ kuma in faamu o tuma na a ko walikulli ummatin rasulu o tuma na mando o mando ni ne Ala y'a ci n ye kira di i ma a ma da o ma dɛ fa iza jaa rasuluhum a ko nka n'u ka kira nana comme tafsiri ɲɔgɔn sama bi yɔrɔ min na tafsirikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ o ye nin yɔrɔ in ye fa iza jaa rasuluhum n'u ka kira nana o kɔrɔ ye tafsiri dɔ ko n'u ka kira nan'u ma ka na Ala f'u ye ka kira f'u ye kɛ zabu u bi o sɔsɔ k'a fɔ i ta tɛ tiɲɛ ye an faw ma nin fɔ an ye an ma nin mɛn ka kɔrɔ o tuma na n'u ye kira nkalontigiya ka ban kira la dun k'u di ya bainahum Ala bɛna kiiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ lahara bil qisti ni laadiriya yɛrɛ yɛrɛ ye o ye tafsiritigi dɔw ka hakilila ye o tuma na ni kira nan'u ma u bɛ kira sɔsɔ bon mais tafsiritigi wɛrɛw ko ni kira nan'u ma walikulli ummatin rasul fa iza jaa rasuluhum wa shahida bi annahu qad ballagahum amrallahi qada subhanahu wa ta'ala bainahu wa bainahum bil adli
o tumana ko sisan nin ye lahara de ye lahara don jamakulu bɛɛ kelen kelen de bɛna bɛɛ bɛna n'i ka kira bi da ka jama ka kana ayiwa ni jamakulu min nana ɲininkali bɛ kɛ aw ka kira bɛ min aw ka kira kun ye jeni ye Allahu a'lam bihi minhum mais a b'u ɲininka pour que dalilu jɔ kama aw ka kira kun ye jɔnni u b'a fɔ karisa de cira anw ma kumana o kira in bɛ wele o bɛ n'i jɔ kumana Ala bi fɔlɔ ka kira de juger kuranɛ aya dɔ b'a fɔ wala nas'ala al-mursalina ayiwa Ala bɛ nin fɔ o kuma n ye kira ci mɔgɔ minnu ma minnu ɲininka wala nas'alanna al-mursalin wa ngalena n bɛ kira yɛrɛ ɲininka n y'a f'u ye cogo min na n'a fɔra ten o kuma na nin yɔrɔ la Ala bi jamakulu fara ɲɔgɔn kan n'a y'a ka kira fɔ u b'o wele ka na kumana a ko sisan ni kira de nana sa fa iza jaa rasuluhum n'u ka kira nana o kumana Ala bi sɔrɔ ka kira ɲininka i ye ci f'u ye wa kumana ni ci fɔra u bi sɔrɔ ka ɲininka a fɔra wa o kumana fa qudiya bainahum bil qist n'o kɛra kiiri bi tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ laadiriya la kumana hali kiraw ti to yen lahara olu yɛrɛ bi ɲininka de k'u sɛgɛsɛgɛ pour que dɔ kana na tɔɲɔ o de la mɔgɔ ti juge bɛɛ bi juge i ka umma de anw ye alakira sallallahu alaihi wasallam ka umma ye o de la a ko ko kira ma ko ni kira bɛɛ nana k'a ka mɔgɔw seere wajita ala haula wajina bika ala haula shahid ko ne Ala nana ni e ye kana kɛ ninnu seere ye maafala ninnu jɛnɛyakɛla ninnu asidi ninnu ni e nana jɔ ko e ka k'olu seere ni aya in ko a ye kira dekun kosɛbɛ o tuma na n'an ye nin jate minɛ an b'a dɔn minnu tafsiritigi minnu y'a kɛ lahara don de ko ye olu ka tafsiri bi kɛnɛya yan ko cogo la siyakula aya yɛrɛ la ani aya yɛrɛ to bɛ cogo min na i b'a faamu minnu ko lahara de kiraw bɛna jɔ u ka mɔgɔw kɔrɔ ka k'u seere u sɔnna walima u banna ko n'o kɛra Ala bi kiiri tigɛ tɔntawi y'o de fɔ ko Ala bi sɔrɔ ka kiiri tigɛ bi najatil mu'min wa bi uqubatil kafir wala yazlimu rabbuka ahada Ala ti maa si tɔɲɔ a kiiri bi tigɛ k'a jɛ bon o fana ye Ibnu Kasir ka hakilila ye ale y'a fɔ fi tafsiri hazihi la aya fa kullu ummatin tu'radu ala Allahi ta'ala bi hadrati rasuliha wa kitabi a'maliha min khairin wa sharrin wa fi sahihaini an rasul sallallahu alaihi wasallam qala nahnu al-akhiruna as-sabiquna yawm al-qiyamati o kumana Ibnu Kasir ye de fɔ ko jamakulu o jamakulu i ka kira de bi da i ka kadi jɔ o kumana ani a ka baara papier c'est-à-dire ye min kɛ o dossier lomi kana kana ayiwa tayiran fi wonqi ayiwa Mansur a bɛɛ bɛ n'i jɔ n'i ta ye kira dalenbaw ka kana o kumana min mina ko sahihayni fana nana sahihayni na Alakira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko ne de ye nahanul akhiruna as-sabiquna yawm al-qiyamati anw de ye akhiruna o ye mando bɛɛ kɔfɛ kira wɛrɛ tɛ yen bilen nabi ɲuman wɛrɛ tɛ yen bilen kumana ne Muhamadu mando de ye mando laban ye mais lahara don olu de bi bɛɛ kɔn jugement na Allahu akbar y'a ye fi sahihayn as-sabiquna nahnu al-akhiruna as-sabiquna yawm al-qiyamati o kumana anw de ye mando laban ye Ala ka cili la ne de ye kira laban ye mando laban ma wa lahara fana anw de ye fɔlɔ-fɔlɔ ye minnu bi juger o kumana o kɔrɔ ye silamɛw n ko silamɛw kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ale ka mɔgɔw fɔlɔ de bi jɔ a bi da u kan ka n'u jɔ o kumana kuma kiiri bi sɔrɔ ka tigɛ ni a ye ci min se n'a sɔrɔla a y'a sa a se cogo la mɔgɔw de b'o seereya
a cira minnu ma olu de b'o seereya k'a fɔ a fɔra a fɔcogo la an y'a mɛn nka an ma sɔn ni kira ta banna sa o tumana mɔdenw yɛrɛw ta bi daminɛ i ye min kɛ mɔgɔw la i ye min k'i yɛrɛ la o de bɛ sɔrɔ ka lajɛ sa ala k'an da kɛ ko ye naam wa hum la yuzlamuna mɔgɔ ti tɔɲɔ ye dɛ c'est-à-dire bɛn ti k'i kan quoi kuma b'i bolo ɲininkali bɛ yen e de b'a jaabi bere ti ta i fɛ muru ti ta i fɛ o kumana sa fo ka taa se i yɛrɛ ka taa jɔ a la ko tiɲɛ na ala minɛ ne yɛrɛ y'a kɛ o ala ka ladiriya bɛ se o ma lahara fo jɔn k'a fɔ ala ne ka kan ni minɛ nin ye ayiwa ayiwa u b'a fɔ ko kira nana de anw ma sɔn de a bɛ taa laban yɔrɔ min na sa f'a taara fu bisan bɛ faso kan amin ya rabi naam wa yaquluna adamaden b'a fɔ kuma jumɛn do sa n'o ye nin ɲanga ta ɲɛ a bɛ kɛ kuma jumɛn n'aw kɛra sadiqina ko a ta ye tiɲɛ ye mana ɲininkali ye fila ye mata zal waad nin layidu in bɛ kɛ kuma jumɛn n'o ye lahara kɛnɛ sigili ye ni tiɲɛ do a y'a waati fɔ an ye ala ko n'an ma sɔn an bɛ halaki an dun banguma mɛnnen do fɛn m'an sɔrɔ dɛ o tuma na ko in bɛ kɛ kuma jumɛn ye naam Muhammadu a fɔ la amliku li nafsi darran ne yɛrɛ tɛ se ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ n yɛrɛ kan wala nafan wa n tɛ se ka hɛrɛ se n yɛrɛ ma illa ma sha Allah fɔ ni min ye ala ja li kulli ummatin nka i k'a dɔn kɔni jamakulu o jamakulu ajalun bɛɛ ka halaki waati dɔnnen do iza jaa ajaluhum n'u halaki kuma sera fala yastakhiruna sa'atan waati ni si tɛ sumaya la wala yastaqdimuna nka a t'i k'a kuma fana ɲɛ i y'a ye cogo di o tuma na sa wa yaquluna mata hazal wa'du in kuntum sadiqina qul la amliku li nafsi darran o tuma na ala de y'o fɔ kira ye a f'u ye ko e yɛrɛ tɛ se k'a ɲɛ i yɛrɛ ye i tɛ se ka juguman ɲɔni ka bɔ i yɛrɛ kan wa i tɛ se ka ɲuman zi i yɛrɛ ma illa ma sha Allah ko fɔ ni min ye ala ja n'a ye ala ja ɲangata bɛna don min na n'a y'o fɔ n ye n b'o fɔ a ye n'a m'o fɔ n ye yɛrɛ n'a nana fana a tɛ dogo o la a tɛ dogo ne na a kɛra diɲɛ ta ye a kɛra lahara ta ye an bɛɛ bɛ bɔ a kalama naam nka a kana siga min na likulli ummatin ajalun nka a k'a dɔn sanga o sanga banguma b'a la el umma o de kɔrɔ ye el mudda a bɛ fɔ ko anw ye Muhamadu ka umma ye umma kɔrɔ de ye waati mais o umma in sɛbɛnnikɛlaw ko san 60 o san 60 o bɛ wele umma dɔw ko la ko san 80 o san 80 k'o de bɛ wele umma mais min fɔbaga ka ca ni o de ka ca kosɛbɛ san 100 o san 100 o de bɛ wele umma parce que san 100 o san 100 o b'a sɔrɔ yɛlɛmɛ dɔ donnen do san 100 o san 100 o b'a sɔrɔ yɛlɛmɛ dɔ donnen do tuma na u ye san 100 kɛ umma ye mais umma yɛrɛ asulu o ye mudda de ye sanga waati tɛ dɛ sanga wala waati ye i n'a fɔ ɛsa bon o tɛ a waati tɛ sanga mudda a ye bon waati do mais fɔcogo i k'a faamu dɔrɔn e bɛ fɛ ɛri jumɛn bɛ yen waati tɛ quoi c'est à dire a ye san joli kɛ bana na o de ye mudda ye voilà a ka kiraya a ye san joli kɛ a bɛ ka kiraya lase o de ye mudda ye o tuma na o de bɛ wele sisan el umma wali kulli ummatin ajalun sanga o sanga waati o waati banguma b'a la waatiw bɛ ban a bɛ ban dɛ n'a fɔra ko a ye san 100 sɔrɔ a bɛ laban ko a sara n'a fɔra ko a ye san 200 sɔrɔ a bɛ laban ko a sara o tuma na sanga o sanga banguma b'a la iza jaa ajalum ni minnu ka waati n'olu ka waati banguma sera dun fala yastakhiruna sa'atan waati ni si tɛ sumaya u ye
k'a fɔ a ye dɔ fara a kan la a bɛ k'a waati de la wala yastaqdimuna a ti tɛmɛ fana quoi a ti tɛmɛ mais c'est à dire nin ye fɛngɛ dɔ de ye quoi inchaallah murakabi de ye nin ye n bɛ fɛ k'a fɔ sisan n'a fɔra ko e den wolola dimanche 9h bon o de tun ye muda ye o de tun y'a bange kuma ye c'est à dire fɛn ti fara o kan o dimanche 9h ye dimanche 9h ye wa fɛn yɛrɛ ti b'o la o dimanche 9h ye dimanche 9h de n'a sɔrɔ a bɛ faamu wala fɛn tɛ se ka fara o kan a kɛra 9h kama wa fɛn tɛ se ka b'o la a kɛra 9h wala o tuma na voilà exactement c'est ça o de ye la yastaqdimuna wala yastakhirun la yastaqdimuna wala yastakhirun naam Muhammadu a fɔ ara'aytum e b'a jaabi di cogo di i y'a ye cogo di in ataakum ni nali kɛra a ma sisan azabuhu ala ka ɲanga t'a la bayatan k'a dalen to sunɔgɔ la walima nana yɛrɛ naharan tile gandere fɛ masa yasta'jilu minhu almujrimuna mais kafiru bɛ ka teliya ka mun ɲini kafiru bɛ ka teliya ka mun ɲini est ce que u b'a dɔn kuma in kɔrɔ de ye nin a ko qul ra'aytum aw bɛ mun fɔ sa in ataakum azabuhu a bɛ ka siga ka ala min ka ɲanga t'a la n'a nana ma bayatan kumana a ma sɔn k'a fɔ leilan parce que leilu kuma dɔw la o bɛ mɔgɔ sɔrɔ i ɲɛna o nka bayatan ni ɲanga t'a nana bayatan o kun bɛ ka ko dɛ o de la ala ma sɔn k'a fɔ leilan a ko bayatan de parce que leilan ka i ɲɛ walen to ni ko dɔ bɛ na a seri la sa o a kɛra cogo o cogo i b'i lama o nka bayatan kɔni c'est fini o b'a sɔrɔ i tɛ yen bilen o kumana ko ni balawu in nana aw ma sura sunɔgɔ la o kumana aw naharan walima a nana aw ma tile yɛrɛ fɛ o kumana ɲininkali yɛrɛ de ye masa yastajilu minhu almujrimun jurumutɔw kɔrɔtɔn bɛ ka mun kɔnɔ est ce que u b'a dɔn u kɔrɔtɔn bɛ ka ɲangata min kɔnɔ a bɛ ka f'u ye de u t'a dɔn o kumana ni u kun y'a dɔn u ti kɔrɔtɔ k'a kɔnɔ naam asumma a ko nin kɔfɛ sa iza ma waqa'a ɲangata cunen kɔ a kan kuma min na amantum bihi o kuma de a b'a fɔ a bɛ limaniya ni ala ye o kuma tɛ dɛ ana sisan kɔni o de ye limaniya kuma ye aw fɛ sa k'a sɔrɔ aw kun kɛra ni nin ɲangata in ye a kɔrɔtɔlen kun don a kɔrɔ a tɛ se k'a fɔ kɔni ko a bɛ limaniya bilen sisan nin kuma dafa in sihizawu de ye kafiru la balawu jiginnen ko k'a sa u b'a fɔ u bɛ limaniya ala la silamɛw ko ana sisan a kun ko a kana ka ban nale ko tubi ko kuma bilen a t'a to ten sa a ye tubi kuma tɛmɛna dɛrɛ o y'a dan balawu jiginnen kɔ a ye tubi ten dɛ mana a kuranɛ y'o de fɔ sisan summa iza waka o do wa a summa o istifham de do quoi a summa o kuma in de la iza waka balawu o do wa iza ma waka ani balawu in jiginna a kan kuma min na amantum bihi a bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko a bɛ limaniya ala la elahana sisan o kuma tɛ nin ye dɛ wakadu kuntum bihi tasajilun a yɛrɛ kun kɔrɔtɔlen don ɲangata min kɔrɔ a y'a kana da ala la bilen a y'a yɛrɛ to ɲangata bolo sa wa a bɛ ten dɛ a bɛɛ bɛ ten an b'o de fɔ don o don mais lahara a bɛ ɲɛnabɔ mais yanni an ka se yɛrɛ a bɛɛ ɲɛnabɔra ka ban anw m'a fɔ maa si ye ko tuubi tɛ ni tuubi tɛ an yɛrɛ bɛ mun kɔnɔ an b'a fɔ maa ye tuubi tɛ an ko kuma de bɛ tuubi la ni tuubi ma k'a kuma na a tɛ foyi ye o t'anw ka kuma ye dɛ o ye ala de ka kuma ye el'ana tubtu a ko i ta cɛnnen kɔ ala de ko ten ko kuma na de el'ana tubtu i b'a fɔ ne ala ma ko sisan tuubira i ta cɛnnen kɔ hatta iza jaa ahadahumul mautu saya nalen ko i ma ko el'ana tubtu ko ala n tuubira ala ko ka tuubi ka mun kɛ
nti ya fima ala de koti ko wa minun kafirlama bi safana nti ya fo olu yɛrɛ ma e mi saya nale ku ma ku bi tubi ala ko ati ya fa qur'ani aya de do hadisa te laysa tauba akone ala ti tubi di mashi mali lezina ya'maluna sayyi'at wa yawlijuku ka hatta iza jaa ahadahumul maut qala inni tubtu al'an ko ala ne ko ni tubira sisan ala ko la ne ka kuma te o ala de ya fo kuma bi tubi de la ala ko innama tauba lil lezina ya'maluna su'a bi jahala summa yatubuna min qarib ala ko ne bi yafa madema ki ka tubi mine minnu ye baara jugu kɛ u t'a juguya da dɔn ni ala bolo ko u y'a dɔn min kɛ ko yɔrɔ bɛɛ ko ala n bɔra la ko ne ala bi olu de ka tubi minɛ n bi tubi u ye k'u ka tubi minɛ ni ala kumakan de ye kuranɛ kɔnɔ mais u ko nin de ti fɔ abada suratu nisa'i la ayiwa aya 17 18 ayiwa o ye firawunɛ firawunɛ totɔ ji la a tubira o an bɛna s'a ma mais nin lajɛ sisan n'i ye nin fɔ dɔrɔn balaw de bɛ wuli bala de ye yafa masa ye u kana mɔgɔw jigi tigɛ i kana mɔgɔw jigi tigɛ ala ko n ti yafa maa si ma min y'i tugu ka walejugu kɛ fɔ saya nali ma saya ye mun ye dɛsɛ saya ye dɛsɛ de ye saya ye dɛsɛ de ye maa o maa diɲɛna n'i ka baara ye jɛnɛya ye ala k'an kisi ni bana y'i sɔrɔ i yɛrɛ halalamuso i tɛ se ka gɛrɛ o la bilen i yɛrɛ kɔni ma sanga i ka jɛnɛya kɛyɔrɔ sara kɔni n'i ko ala ne tubira n ye jɛnɛya dabila mais est ce que i y'a dabila wa i m'a dabila alors i kɛra faama i bɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ wajulikɛlaw kuma n'i fɛ faamaw y'i tile kɛ laadiri ye mɔgɔ tɔɲɔ dabila i tora la ten fo i ka fanga tiɲɛna n'i ka fanga tiɲɛna i ni ne bɛɛ ma kɛɲɛ wa e bɛ se ka maa tɔɲɔ bilen wa o tuma na e sɔrɔla k'i ɲɔwari ka misirida dɔ magɛn ka sɔrɔ ka taa kɛ o misiri tubabu ka fɔla ye amara kɔni ala y'a kunna ja dɛ n'o tɛ nin ye ko da mɔgɔw kan nka a bɛ ninnu ka misiri wele misiri wele hali n'a kɛra alimami ye a bɛ taa janama a m'a dabila ka se to a ye o a jigi tigɛra se banna alors ni se banna o y'a bannen de ala ko an k'a dabila k'a se de to an ye mais a se tɛ min ye a bɛ fɔ o k'a dabila wa a tɛ fɔ o k'a dabila o n'i y'a mɛn dɔrɔn a y'a dabila minnu bɛ se de don minnu tɛ se a tɛ fɔ olu ye n'a fɔra i ye ka se t'u ye a dabila i ko n tɛ dɔw tun tɛ to don kelen na dɔw bɛ yɛlɛma tilikali ayam ala ka dɔw bɛ yɛlɛma ni don yɛlɛma nana k'e halaki ka ali hakɛ safilu k'e sɛbɛla k'e dugumana ye ko ne bɛ tuubi i bɛ ka bɔ mun na i bɛ tuubi ka bɔ mun na tuma bɛ yan de o i tuubira ka bɔ mun na i tun bɛ mɔgɔw de tɔɲɔ i ye faama ye i bɔra fanga na i ko ala ne tuubira ka bɔ mun na o tuma na mɔgɔ bɛ tuubi ka bɔ fɛn jugu kɛli de la mais fɛn jugu min kɛli yɛrɛ se t'i ye bilen n'i ko i tuubira o tɛ yɛlɛ ko ye o tuma na tuubi bɛ yen de yanni dɛsɛ ka sɔrɔ ni dɛsɛ nana dɔrɔn tuubi tɛ wulibali don dɛ na o kɔfɛ sa fɔliba bɛna kuma mɔgɔw fɛ zɔlamu mɔgɔ minnu ye tɔɲɔli kɛ diɲɛ na yan zuku a ye nɛnɛni kɛ du min ɲanga t'a la yala aw bɛna sara wa a bɛ sara de ni fɛn bɔɲɔgɔnko ye aw kun kɛra diɲɛ na yan takisebu na a b'o min baara
summa qila lil ladzina zalamu nin kɔfɛ sa ni cɛw jɔra ala ɲɛkɔrɔ lahara kuma b'a bɛn'i kando mɔgɔw ma sa minnu kɛra tɔɲɔnikɛlaw ye diɲɛ na yan minnu ye mɔgɔw tɔɲɔ ala b'a fɔ cogo di zuku azabal khuldi a ye dumi ɲanga taa nɛnɛ sa bɔli bɛ nin na el khuldu el khuldi el khuludu mana n'a fɔra dɔw bɛ bɔ baasi t'a la nka ala kɔni ko zuku azabal khuldi a ye dumi ɲanga taa nɛnɛ hali tujuzawna illa bima kuntum taksibuna yala a bɛna sara fɛn na lahara ka tɛmɛ a kun bɛ min kɛ kan diɲɛ na yan wa ayi i tɛ sara si ta lahara i ye min kɛ diɲɛ na yan ala k'an da ɲɛ naam wayastanbi'unaka u bɛ to k'u dɛnkɛrɛfɛ dɛnkɛrɛfɛ ɲininka ahaqqun huwa ne ko a fɔ tiɲɛ fɛn ye tiɲɛ yɛrɛ ye wa Muhamadu a fɔ kana sika wa rabbi ngalena mana innahu lahara seli kana siga dɛ ngalena tiɲɛ do wa ma antum bimu'jizina wa aw ti ɲanga taa dan dɛ ayi lahara bi se ko a ko cogo di wa yastanbi'unaka o bɛ to k'i den ka kira ɲininka ko ne ko a hakunu ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ɲanga taa ko ye ni lahara ko in tiɲɛ do de wa ala ko cogo di Muhamadu a f'u ye ko ko ɔhɔ iyo k'a bɛ kalan ten fana iyo walima iyo iyo tiɲɛ do warabi ngalena n ka ala la ngalena mana innahu la haqqun ɲanga ta ye tiɲɛ n tɛrɛ lahara kɔni lahara seli ye tiɲɛ wa ma antum bi mu'jizina ni ɲanga ta in yɛrɛ daminɛna fanga foyi t'a la ko a b'a kunbɛn cɛpɔ a bɛ kɛ dɛrɛ naam ولو أن لكل أمة n'a sɔrɔla a bɛ ni kelen kelen bɛɛ bolo ظلمت ni minnu ye tɔɲɔni kɛ ما في الأرض fɛn min bɛ dugukolo sanfɛ o b'u bolo لافتدت ngalena iftadat u b'u yɛrɛ kun bɔ ala bolo به ni o diɲɛ nafolo ye وأسروا الندامة o yɔrɔ la sa u bɛ nimisa dogo لما tuma min na رأوا العذاب n'u ye ɲangata ye u b'a fɔ hali ne kun ka tubi la ilaha illallah a fɔra an ka nin dabila hali ne kun ka dabila cɛ y'a fɔ an ye ko arakanfila bi a jurumu yafa hali an kun ka n'a kɛ i y'a ye asaru nadamata o yɔrɔ bɛɛ u bɛ nimisa c'est-à-dire u t'a fɔ ye nimisara mais i yɛrɛ b'a d'u la u yɛrɛ bɛ kuma u yɛrɛ fɛ ko an ta tiɲɛna an kun man ka nin kɛ naam وقضي بينهم nka kiiri bɛna tigɛ jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ sa بالقسط ni laadiriya ye dɛ وهم jɔnw لا islamuna u ti tɔɲɔ lahara o don a fɔla mara o la azaba do wa walaw anna li kulli nafsin ni kelen o kelen n'a sɔrɔla a bɛ o niyɔrɔ la walaw anna li kulli nafsin n'a sɔrɔla a bɛ ni kelen kelen bɛ nin yɔrɔ la zolamati ni min ye tɔɲɔli kɛ kumana ko ni o ni ye tɔɲɔli kɛ diɲɛ na yan n'o minɛna lahara ma fil ardi fɛn o fɛn bɛ dugukolo kan wari la sanu na jama na hɛrɛ la misi la sow la ɲɔgɔmɛw na ko n'o bɛɛ kun y'a ta ye k'a kun b'o bɛɛ di k'u ka o bɛɛ minɛ jango ale ka kisi laftadat bihi a b'a yɛrɛ kuma bɔ n'o ye ayiwa o tuma na ko tiɲɛnikɛlaw jurumutɔw bi a kanu lahara n'u bɛ se ka u yɛrɛ kuma bɔ n'u denw ayiwa hali u musow n'ala b'o minɛ k'olu don ɲangata la jango olu ka bɔ dɔrɔn
o kumana mɔgɔ bɛ t'i denni di ɲangata ma yɔrɔ min na ko e bi bɔ o b'a sɔrɔ o gɛlɛyara dɛ o kumana o de fɔlen filɛ nin ye nafolo de ka di ni ye kumana fɛn o fɛn bɛ dugukolo kan i denw b'o la i muso b'o la i somaa bɛɛ b'o la i ka nafolo b'o la hɛrɛ bɛɛ b'o la ko walahi ni dugukolo bɛɛ kɛra sanu ni wari ni jama ye ka di adamaden ma lahara ɲangata bonya kama a b'a di k'u k'a bila nka o t'a bila wa asarru nadamata u bɛ nimisa dogo ko hali u kun ka kɛ muminiw ye ko hali olu kun ka kɛ ɲumankɛlaw ye u ɲɛ dalen ɲangata kan kɔni ala bɛna kiiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bil kisti ni tilennenya ye wa adamadenw tɛ tɔɲɔ lahara naam kana siga kun fɛn bɛɛ ye ala ta ye n'i bɛ min dɔn kabakolo la i bɛ min dɔn dugukolo la i kana siga ala ka layidu n'o ye lahara seli ye a bɛ kɛ nka adamaden caman bɛ yen la ya'lamuna o ti ko in faamu a bɛ kɛ dɛrɛ a ko a k'a dɔn fɛn o fɛn bɛ kabakolo la n'a ɲɛ b'a la n'a bɛ kabakoyo la tile ni kalo ni dolo la ani n'i bɛ fɛn wɛrɛ min dɔn wala ardi i ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na dugukolo kan faamaw na uruwaw la nafolo la miliyariw la kɔgɔji mana bonya i ɲɛ kɔrɔ fɛn o fɛn mana k'i bolo dugukolo kan kabako ye nin bɛɛ ye ala ta ye a bɛɛ bɛ ala ka se de kɔnɔ ala inna wa'adallahi i k'a dɔn ala ka layidu min n'a y'a ta n'o ye jɔnw wulili ye lahara hakun ko a bɛ kɛ a bɛ kɛ dɛrɛ jɔnw bɛ wuli kiiri bɛ tigɛ walakin aksarahum mɔgɔ caman de bɛ aksara nasi o don wa aksarahum mɔgɔ caman de bɛ sa la ya'lamun o dalen tɛ ala ko in na naam ala min filɛ nin ye ale de bɛ ɲɛnɛmaya ale de bɛ fagali kɛ wa ka taa ala yɔrɔ turja'una a bɛɛ bɛ segin don dɔ la an bɛɛ bɛ segin ala fɛ naam ya aw adamadenw tiɲɛ yɛrɛ don wajuli nana aw ma dɛrɛ ka bɔ a ma yɔrɔ basi nana a ma fɛn min fɛn suduri n'o ye dusukunna banaw ye kanda nana aw ma ani hinɛ ni na mɔgɔ ye minnu dalen bɛ ala la y'a ye ya ayuhan nasu ya adamadenw kad ja'atkum maw'izatun min rabbikum a wajuli sɛbɛkoma nana aw yɔrɔ ka bɔ a ma yɔrɔ dɛ ala ye aw waju kuranɛ jiginna wa shifaa'un basi nana ka di aw ma lima fi suduri fɛn min b'a dusukun basi n'o ye kuranɛ ye nafigiya min bɛ dusukun na hasidiya min b'a la ala danayabaliya min b'a la k'o jɛ ka dusukun kɛ ala fɛ ka dusukun bila ala ka sira kan kuranɛ de b'o kɛ a k'o basi nana wa hudan kanda sira nana ka bɔ fili la maa tɔɲɔ muso fila b'i kun dɔ bɛ kasi kuranɛ y'o bɛɛ walawala ladiriya walawala aw ye fa in khiftum fawahida ni ko ne siranna n tɛ se ka kɛ ladiri ye ko da kelen ma wa huda kanda nana dɛrɛ n'i ye baarakɛden ta yan'a wɔsi ji ka ja i k'a sara d'a ma o hadisaw sabatilen don ayiwa o kumana huda nana ka bɔ fili la kanda nana ka bɔ fili la wa rahmatan wa kuranɛ ye hinɛ ye lil mu'minina mɔgɔw ye minnu dara la hinɛ don minnu dara la naam Muhammadu a fɔ ni ala ka samandiya ba in ye n'o ye silamɛya ye a n'a ka nin hinɛ ba in n'o ye kuranɛ ye ni ninnu de ye silamɛw kan ka nisɔndiya nin kuranɛ in o hɛrɛ ka b'u kan
ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan u bɛ min fara ɲɔgɔn kan diɲɛ kɔnɔ yan parce que kuranɛ de bɛ to a bɛ fɛn o fɛn fara ɲɔgɔn kan n'i ma taa k'a to a bɛ ba i sigilen ɲɛ o tuma na min bɛ to i bolo k'o ye Ala de ye a ko cogo di Muhamadu a fɔ bi fadlillahi a fɔ ni Ala ka pusamandiyaba in ye n'o ye silamɛya min Ala y'o d'aw ma wa bi rahmatihi ani Ala ka nin hinɛba in n'o ye kuranɛ ye n'Ala y'o d'a ma fa bi zalika ni nin pusamandiya ye ni nin hinɛ in ye faliyafrahu mu'minu ka nisɔndiya ni nin ye k'u wasa don nin na khayr wa huwa khayrun o do o de hɛrɛ ka bon u kan mimma yajma'una ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan u bɛ min fara ɲɔgɔn kan naam bon kira ye kuranɛ de ye o ɲɔ tɛ ni kuranɛ tɛ kira tɛ o naam ayiwa a da y'o ye a dalilu e ye waliyu ye sa ko walijuw bɛ taa de ko de ye mawludu dalilu de ye parce que Ala ko an ka nisɔndiya ni nin fila ye silamɛya ni kuranɛ o tuma na sɛrifu de ye ɲininkali kɛ ko silamɛya ni kuranɛ ko rahmati k'o tɛ se ka kɛ kira yɛrɛ ye wa n ko o bɛ se ka kɛ kira ye kɛ n ko kira tɛ yen ni kuranɛ tɛ o n'i y'a mɛn kira dɔrɔn i nana risala samawiya de la wala rahmatan lil alamin kuranɛ ye kira de ye o kana siga o la i mana o fila fɔ i ye kira fɔ i ye kuranɛ fɔ nin bɛɛ ye fɛn nasɔn kelen ye n'i y'a mɛn kira dɔrɔn fɛn dɔ de dira a ma kana n'i y'a mɛn kuranɛ dɔrɔn a nana kira dɔ de o tuma na waliyu ko nin ye mawludu yɛrɛ dalilu ye parce que Ala ko an ka nisɔndiya ni nin fila de ye Ala ani c'est-à-dire silamɛya ani Muhamadu ko Ala ko ni ninnu ye ko an ka nisɔndiya o tuma na n'an nisɔndiyara ni kira bangeni sera an k'an ka dugawu kɛ fo k'a sen kari parce que nin ye Ala ka hinɛ b'a dɔ ye quoi naam Muhamadu a fɔ aw y'a ye cogo di Ala ye fɛn min jigin aw ye kabini garisɛgɛ la a yɛrɛ ye kɛli kɛ o garisɛgɛ in na a ye dɔ daga wa halalan ni ka safurula haraman a ye dɔ haramu ni ka dɔ daga a yɛrɛ ye Muhamadu a fɔ Ala tigitigi ko tari Ala ye o diɲɛ di an ma wa walima yɛrɛ ni Alaba in ka taftaruna a bɛ nkalonba tigɛ i y'a ye o tuma na Muhamadu a fɔ ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizqin Ala ye garisɛgɛ min jigin aw ye garisɛgɛ min jigin aw ye wajibi tɛ a ka bɔ kabakolo la kana wa anzalna alhadida ne Ala ye nɛgɛ jigin mais an tɛ taa nɛgɛ tɔmɔ an ka foro la koyi ayi n'an bɛ nɛgɛ bɔ an bɛ dingɛ sen de ka nɛgɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ o tuma na anzalna alhadida ne ye nɛgɛ jigin o tuma na yan yɔrɔ in na a ko ma anzalallahu lakum min rizqin Ala ye garisɛgɛ ɲuman min jigin ka di aw ma o tuma na Ala ye garisɛgɛ minnu di aw ma ka bɔ sanfɛ ko tɛ min b'aw bolo parce que Ala bɛ hinɛ de jigin Ala bɛ garisɛgɛ jigin Ala bɛ nɛɛma jigin a ka jɔn kan o tuma na o nɛɛma minnu bila a bolo a yɛrɛw tilala wa ja'altum haraman a ye dɔ haramu y'a yɛrɛ kan wa halalan ni ka dɔ daga a yɛrɛ ye o kɔrɔ ye di kafiri ninnu komi a yɛrɛ b'a kalama an tɛmɛn'o ka buhera ninnu ni sayimatu ani mayitatu ninnu n'a ɲɔgɔnnaw o tuma na u y'o haramu y'u yɛrɛ kan ka dɔw bila muso t'o dun o tuma na muso ti a dɔw sogo dun mais a dɔw fana bɛ yen maa ti yɛlɛ a kan wa n'a sara fana a bɛ taa fili de an b'a f'u ma ko yɛrɛma anw fɛ yen Segu an b'o fɛnw wele ko yɛrɛma chose a yɛlɛnka fali bɛ yen yɛrɛma maa ti yɛlɛ a kan ayiwa a ba tun b'an yɛrɛ ka dugu la an yɛrɛ ka denmisɛnninya waati la ko bakɔrɔnji mais o ti tamani a bɛ bɔ bugu la an ka dugu kɛrɛfɛ dugu dɔ la ko bugu la ni kana tamani a bɛ don i ka so k'i ka dumuni kɛ k'i ka fɛn bɛɛ tiɲɛ a ti bugɔ a ti neni ko yɛrɛma o tuma
dugu dasiri ayiwa o n'a ɲɔgɔnna o bɛ yen fana duguw la dɔw ta ye fɛn ɲɛnama nasɔn dɔw ye korokaraw dɔw ta ye kana ye dɔw ta ye kooro ye o n'a ɲɔgɔnnaw maa si tɛ s'u ma dugudenw na o tuma na k'a sɔrɔ sogo dumanw don n'i y'a k'i ka nana a bɛ ja ala ko o garisɛgɛ min dira a ma a ye dɔw haramuya a yɛrɛ ma k'a sɔrɔ ne ala m'o haramu ka dɔw daka a yɛrɛ ye fana k'a sɔrɔ ne m'o daka ni dugu jɛra sisan o y'a sɔrɔ ɲɔgɔmɛ sara walima i y'a sɔrɔ i ka misi sara ou bien i y'a sɔrɔ i ka saga sara u b'a kantigɛ c'est-à-dire u b'a boso k'a dun ayiwa sariya ni silamɛya nalen kafiriw tun bɛ silamɛ kun fɔlɔw saboter n'o de ye ko a yɛrɛ k'a ka nin diinɛ in lajɛ ko ala ye min fa k'o ti daga mais a yɛrɛ ye min fa k'o de bɛ daga y'a ye cogo di min sara a yɛrɛ ma ko ala ye min faga k'o ti daga mais a yɛrɛ ye min faga k'o de bɛ daga o tuma na a yɛrɛ ye dɔw haramuya a yɛrɛ kan ka dɔw daga a yɛrɛ ye o tuma na ko kira masa kul Allahu azina lakum Allahu azina lakum ili istifham ko yala a fɔ ala ye nin daga aw ye a ye min haramuya a yɛrɛ kan ala de ye nɔ y'o ye ahan am ala allahi taftarun tara a b'a tugu ka nkalon yɛrɛ tigɛ ka da ala la de naam wa ma zannu allazina a ko mɔgɔw ka miiri kɛra mun ye yaftaruna minnu b'u tugu ka tigɛli kɛ ala allahi ni ka da ala la al-kaziba nkalonburu la yawmal qiyamati lahara don naam inna allaha i k'a dɔn ala la ngalena zo fadlin pusamandiya ba tigi don ala nasi adamadenw kan walakinna aktharahum nka mɔgɔ caman bɛ la yashikuruna u ti ala barika da Allahu akbar e y'a faamu wa wa ma zɔnnu lezina yaftaruna o don wa alallahi lkeziba mɔgɔ minnu b'u tugu ka nkalon tigɛ ka da ala la ko olu bi mun miiri de u ka miiri ye mun ye yawmal qiyamati lahara don mɔgɔ min sɔnna k'i tugu ka nkalon tigɛ ka da ala la ko o bi mun miiri lahara don o tuma na inna allaha lazu fadlin ala nasi ala ye pusamandiya ba tigi ye adamadenw kan dɛ mana pusaman ba tigi ya a ka ca mais a bɛɛ bi baara kɛ fɛn damadɔ kɔnɔ pusamandiya ba tigi ala y'i da k'i fɛn bɛɛ d'i ma a ma foyi ɲini i fɛ ko balo hɛrɛ la mais o fɛn minnu dir'i ma fu ni kelen tiɲɛna na i bɛ taa wari sara de pour que i ka lafiya sɔrɔ wa dɔw ti ɲɛ yɛrɛ ni i ɲɛ y'i dimi dɔgɔtɔrɔ b'a fɔ na ni wari ye i bɛ wari de sara ala ka ɲɛ min nini na pour que k'o furakɛ n'i kɔnɔ y'i dimi i bɛ taa dɔgɔtɔrɔ fɛ yen i nugu n'i yɛrɛkun nilen don i la mais docteur b'i furakɛ i bɛ wari sara nka a dɔw yɛrɛ dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ tɛ se koyi ni fiyɛna ka ban u b'a fɔ ko u bɛ fɛn dɔ kɔni f'u ye ko a tɛ se ka ɲɛ bilen ko a kɛra tan a kɛra tan a kɛra ten ne y'a kɛ cogo dɔ i t'a bɔ ten mana n'i y'a ye dɔgɔtɔrɔ ma se k'a bɔ ten a tigi dɔrɔn de bɛ se a tigi dɔrɔn de bɛ se o tuma na pusamandiya ba da ye nin ye ala ye min nin an na mais a m'a fɔ an ka baara k'a ye dɛ ko an ka balo hɛrɛ la silamɛya bɛɛ ye nin de ye a ka haramuya ala ka baara kelen t'a la ne kɛra silamɛ ye tiɲɛ don n bɛ seliji ta ka wuli ka seli mais seli in ala y'a kɔrɔ fɔ n ye adamaden ni yɛrɛ de dilanlen don a b'a dungɔ fɛ n'i bɛ seli b'i dɛmɛ ka i ni kɛlɛ k'i sa la ala y'o de fɔ seli de b'i dɛmɛ k'i ni kɛlɛ ka sa la tumana toujours a b'a dungɔ de yira e la mais e ka seli in b'i minɛ k'i sama ka bɔ yen o tumana seli kun dɔnna an t'o kɛ ala ye an b'o k'an yɛrɛ ye pour que an ka se an ka setanɛ na pour que ayiwa nin ala kɛra ka kuma de ni maa min ka seli ma se k'i bɔ walejugu ni tiɲɛni na ko i ka seli ti i seli o seli dɔ bɛ fara i ni ala ka distance kan i ni ala cɛ kan mɔgɔ o mɔgɔ ka seli nin ye kira ka hadisa de sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ o mɔgɔ ka seli ma se k'i bɔ walejugu ni tiɲɛni na ko i ka da la i seli o seli
dɔ bi fari ni ala cɛ janya kan ala bɛ bɔ i kɔrɔ i seli o seli ala bɛ bɔ i kɔrɔ ni seli ma se k'i jogo dilan mais ala yɛrɛ ko seli b'an jogo dilan o ye kuranɛ aya de inna salata tanha anil fahsha wal munkar seli b'an jogo dilan k'an bɔ cɛni ko la ani kɔngo ni ye ala kumakan ye ala min ko an ka seli o tuma na ja ne jogo ka ɲɛ ne ka bɔ cɛni na ne ka bɔ kɔngo la o tɛ kɛ ala ye o bɛ kɛ ne yɛrɛ de n'i ma bɔ jogo jugu la dɔ b'i kun ci a ka so kogo la k'i bɛna nafolo suɲɛ a fɛ yen o b'i fa a kɛra e de la ala ka mun b'o la tuma na mais ni seli sera k'i b'o la seli ye mago ɲɛ jeni ye e ye o tuma na seli bɛ mago ɲɛ jeni ye mɔgɔ ala tɛ dɛ mɔgɔ seli bi kɛ k'i ɲɛsin ala de ma nka seli bi kɛ selila yɛrɛ de ye seli an bɛ seli an yɛrɛ ye de parce que seli kun fɔri ni docteur ye fura d'i ma i ko i kunkolo b'i dimi a ko sɔgɔma fɛ 2 ta wula fɛ 2 ta i b'o ta dɔgɔtɔrɔ de ye i b'o ta fura de ye i b'o ta i yɛrɛ de ye o tuma na o ye pusamandiyaba ye ala ye min di an ma o dama tɛ pusamandiya tɔ kelen ye jumɛn ye ala ye i ye kɛnɛya an karamɔgɔ dɔ muso bɛ dɔ kunna a tɛ se ka gɛrɛ a la bana fɛ mais e kɛnɛmanba in bɛ yen e ta b'i bolo min ɲɛ fo e ko i bɛ taa dɔ wɛrɛ ta nɔfɛ mais ala tilala k'i ye o la k'a muɲu i ye zu fadli k'a muɲu i ye den caman b'e bolo foyi tɛ nin bolo den 2 kɔ walima den 1 k'o taara Libi walima yɔrɔ jumɛn o ye warini sɔrɔ Espagne o nana fa ka so fankelen jɔ e wulila ka taa dabali jugu kɛ o den la k'o halaki k'o su ka kɛ dulɔ min kan walima cɛni ko dɔ a kana fɛn y'a yɛrɛ ye jango a fa mais o bɛɛ kɔ ala bɛ ka k'e to i ka balo o tuma na ala la zu fadli ala nas ala ye pusamandiya ba tigi ye mɔgɔw kan a bɛ muɲu k'a ye i bɛ ka sɔsɔ n bɛ se k'i ta ci nka n b'i kɔnɔ fɔ ni ala sɔnna dɔw bɛ tuubi ka tila ka kɛ maa ɲumanba ye kun kosɛbɛ o tuma na ala ye pusamandiya ba tigi ye a ka adamadenw kan naam nka mɔgɔ caman yɛrɛ de bɛ yen o tɛ ala barika da mɔgɔ caman bɛ yen o tɛ ala barika da dɛ o bɛ ɲinɛ kuma dɔw la e bɛ bɔ i fa fɛ yen tuma min na a ka foro yɛrɛ kɔnɔ a bɛ tilelafana dun seli fana a ka haramuya tɔ bɛ na nafin de bɛ na naji t'a la sɛgɛn ayiwa ni ala nana don wɛrɛ jira e la e bɛ naji sɔrɔ ka k'a la fo sɛ jira ne bɛ e yɛrɛ kɛrɛfɛ e man ka ɲinɛ i ka kununko kɔ dɛ ne hakili tora i ka kununko la i tɛ wuli k'a fɔ alhamdulilayi ala ni ce koyi la i b'a lajɛ de ne bɔra sɛgɛn min na nin bɛ sɔrɔ a la han na n ka dɔɔnin di nin yɛrɛ ma a ka lafiya bi ko in ye nin de ye o ala barika dali ye nin de ye ala barika dali de ye k'i ka kɛnɛya kunbɛn ka n'a kɛ ka ala kota i ka se dɛsɛ kɔfɛ k'o tila i ni dɛsɛbaatɔw cɛ n de ye ala barika dali n'o tɛ dabara ka alhamdulilayi tɛ o dɔ kɛra o la sa o ala ko walakina aksarahum mɔgɔ caman de bɛ yen sa la yashkurun o tɛ ala barika da dɛ n'u ye hɛrɛ sɔrɔ dɔrɔn u bɛ ɲinɛ naam وما تكون في شأن محمد اتي فوينينغ وما تتلو منه من قرآن ويتي فوي كلا كودولا قرانينا ولا تعملون من عمل وأيروتي بارشيك أدم ديون إلا كنا فاكا سروني على كرا عليكم أوكا شهودا نيا بشيريا mamina naya bolodo o baaraina wama ya'zubu an rabbika dogoli tigɛ e Muhamadu mana misqali zarratin
zarra bonyongo la من مثقال ذرة miskala zarrati bonyongo في la الأرض dugumakolo sanfɛ ولا في السماء waati kɛ kabakolo yɛrɛ kan ولا أصغر ni min ka dɔgɔ miskala zarati ye من ذلك nin fɔlen ninnu na ولا أكبر walima min ka b'o ye إلا i ka da la في كتاب nin bɛɛ bɛ kitabu de kɔnɔ ne ala bolo bi ni kitabu min dɔnnen bɛ o waliyuw ka yɔrɔ ye sa lahu kɔni a bɛ sɛbɛnnen bannen don mahafuzu kan o tumana ko ko bɛ senna e Muhamadu yɛrɛ ka baara kɛta la walima i ka kuranɛ kalan dala mɔgɔw ye nin bi bɛn nin ti bɛn wa a yɛrɛw Muhamadu mandonw walima aw adamadenw ti baara si kɛ illa kunna alaykum shuhuda fo k'a sɔrɔ ne ala kɛra aw seere a bɛɛ la a foyi ti kɛ n kɔ n b'a bɛɛ kalama istufiduna fihi tuma min na a y'a bolo don a baara la istufiduna fihi tuma min na a y'a bolo don a baara la wa ma ya'zubu an rabbika dogoli ti kɛ e mana abada min misqala zarrati bonyongo la fil ardi dugumakolo k'a te wala fi sama ye kabakolo la a te wala asghara min zalika hali fɛn min ka dɔgɔ miskala zarati ye ne ala b'a kalama comme miskala zarati ye aw ka dɔɔni laban ye dɔgɔya la o de la ala y'o ta mais a ko ni dɔgɔman wɛrɛ min b'o kɔfɛ ale ala b'a kalama ayiwa ale ala b'o dusukun kalama wala akbara wa min mana bonya o ye a ti bonya ne ala ma n b'a bɛɛ kalama illa fi kitabin mubinin fi ka dala de ko nin bɛɛ bɛ kitabu la min bangenen don n'o ye lawul mahfuzu wala ye dogo tɛ ala la ko bi kɛ o de la mɔgɔ min b'a fɔ n y'a to ala ma mɔgɔw t'a tigi jate minɛ dɛ mais ni maa bɛ ɲɔgɔn na n'a ko n y'a to ala ma n'i ta tɛ tiɲɛ ye a dilan ayi a kana kale kuranɛ na a kana kale foyi la i kɛlɛkɛ ɲɔgɔn n'a ko n y'a to ala ma n'a sɔrɔla i jo tɛ a dilan n'i m'a dilan bilahi ala t'a to yen n'a tora ala ma a bɛ ɲɛnabɔ koyi o tumana a ye siran n y'a to ala ma ɲɛ dɛ a ma ɲi ni maa o maa ko i ma n y'a to ala ma n'i ta tɛ tiɲɛ ye a dilan n'i m'a dilan a ma ɲi ala k'an dɛmɛ na a bɛ jɔ ye